Assalamu alaikum. U nɔ minɛna suɲɛni ani suɲɛnifɛ sanni n'o ye misi 17 ye. Amadu Diko ale bilala san 10 kaso. Usman Sise ale bilala a si kaso. Amadu Karanyara ni Umar Ombotombe olu bilala. Choguel Kokala Maïga ale ye Mauritanienkaw ka ministre min n'a ɲɛsilen don u ni jamana wɛrɛ cɛma a y'o bisimila jumadon n'o ye juillet kalo tile 16 san 2021 ye. Maraku jamana tile 100 n'o ye tile 100 dumuni bila o ye fɛn ye min ni journaliste Suleiman Arasuni ale y'o bila sen kan. O ni kunnafoni wɛrɛ olu de ye kunnafoni ye an bɛna min lase aw ma bi seliba kalo tile 8 hijira san 1441 don. Tele ɲɛta mafilɛba bɛɛ lajɛlen aw ni su. Anga premier ministre n'o ye anga ministre ɲɛma ye n'o ye camancɛ fanga min n'o k'a ma ko transition o ministre ɲɛma ye Dr Choguel Kokala Maïga juma tɛmɛnen n'o ye juillet kalo tile 16 ye. A ye maa bisimila n'o ye Mauritanienkaw ka ministre ye min ɲɛsilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛma. Son excellence Ismail Ould Cheikh Ahmed ale nana teriya ni badenya tamana. Ali Kulubali ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna ko kunna an ka jɛ k'a mafilɛ. Mali kunkanko kibaruyaw la fɛn ye Mali ministre ɲɛma n'u ye Dr Choguel Kokala Maïga a jirala k'a fɔ juma tɛmɛlen ni u bɛna juillet kalo tile 16 san 2021 a ye fɛn ye Mauritanie ministre min ka baara ɲɛsin bɛ Mauritanie ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kɔnɔma n'u ye Sem Ismail Ould Cheikh Ahmed ye ka se ka o kɔni bisimila fɛn ye Mali kɔni kɔnɔ cogoya min na. O de hukumu kɔnɔ nin ma kofɔlen n'u ye Mauritanie ministre kofɔlen in kɔni ye a nakun ye yaasa ka na bɔ Mali kɔnɔna ani fɛn ye ka teriya sira ko sama ani Mali cɛ cogoya min na fo ka taa se fɛn ye baara ɲɔgɔnya o na se ka tɛmɛ Mali ani Mauritanie kɔni cɛ. O de hukumu kɔnɔ Mali ministre ɲɛma Dr Choguel Kokala Maïga ale kɔni ye kunna kibaruya kɔni da fɛn ye Ismail Ould Cheikh Ahmed kɔni tulo kan ka jira k'a fɔ fɛn ye camancɛ fanga maaw u b'a fɛ ka baara minnu kɛ baara minnu bɛ yen ni u kɛn bɛ k'o bila ɲɛma yaasa u na se ka o kɔni kɛ ka jamana bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na. O y'a jira k'a fɔ fɛn ye lakana ko o kɛn bɛ k'u ɲɛsin u ma ka jamana fan bɛɛ la kɔni lakana ani fɛn ye politiki sira ta na sira fɛ ani jamana maracogo kura ka se ka na ni o kɔni ye cogoya min na ani fɛn ye furugufurugu min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ani dusukun gɛlɛya min bɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka o fana kɔni ban cogoya min na. Dr Choguel Kokala Maïga a y'a jira fana k'a fɔ ko fɛn ye septembre kalo nata ko fɛn ye malidenw ko o kɔni na sigi yaasa ka se ka hakili jagabɔ kɛ jamana yɛrɛ ka fɛn ye ɲɛnamaya nata fo ka taa se fɛn ye jamana kura o bɛ se ka sigi cogoya min na ni u b'a wele ko assise nationale de la refondation ko o kɔni bɛna kɛ. O kɔfɛ fɛn ye Dr Choguel Kokala Maïga a y'a jira nin ma ko fɔlɔ in kɔni na ni o ye Sem Ismail Ould Cheikh Ahmed ye. A y'a jira k'a fɔ ko fɛn ye transition maaw n'u ye camancɛ fanga maaw kɔni ye o kɔni ye layuru fɛn fɛn kɔni ta u b'a fɛ fɛn ye k'a bɛɛ lajɛlen kɔni bɔ a sira kɔni fɛ. O kɔfɛ fɛn ye Mauritanie ministre ale kɔni bɔlen fɛn ye Dr Choguel Kokala Maïga kɔni ka yɔrɔ kɔni na kunnafoni dilaw kɔni ɲɛkɔrɔ a kɔni ka ɲɛfɔ cogo la a y'a jira k'a fɔ ko fɛn fɛn bɛ yen ni gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen ni a ye Mali kɔni sɔrɔ walima ni ko ye Mali sɔrɔ a bɛ n'a fɔ o ye fɛn ye Mauritanie kɔni sɔrɔ a ka kɛ ko ɲuman ye walima a ka kɛ ko jugu ye ko an bɛɛ lajɛlen kɔni de ye kelen. O kɔfɛ a y'a jira fana k'a fɔ jamana ni o ye Mali ye ko n'a a bɛ ka gɛlɛya kɔni ni gɛlɛya bɛ Mali kɔni kan ko a bɛ n'a fɔ ko o gɛlɛya o bɛ Mauritanie fana kɔni de kan. Wa a y'a jira k'a fɔ ko o kɔni bɛ Mali kɔni nagakɔrɔ ka se ka o kɔni dɛmɛ ani k'o lamɛn yaasa ka se ka o sama ka bɔ o ka gɛlɛya in kɔni kɔnɔna cogoya min na. Wa a y'a jira k'a fɔ ko u dalen bɛ Malidenw kɔni na hakili ɲuman min bɛ Malidenw la ani Maliden bɛ miiri ɲumanya minnu kɔni kɛ ko o dan bɛ Malidenw kɔni kan k'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ ni jamana in kɔni na bi Mali ko don nataw la ko bɛɛ lajɛlen na kɛ fɛn ye Mali yɛrɛ a ka se ka jamana in kɔni sama ka bɔ ni gɛlɛya kɔni kɔnɔ cogoya min na. Kumaw gɛlɛyalen don kosɛbɛ an ka lasigidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni jɛkulu min n'o an ka mango conseil national de la transition k'a sabu kɛ kunnafoni falen de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin bɛnkan sɛbɛn ma bɛnkan sɛbɛn min n'u k'a ma ko accord d'Alger. A yirala k'a fɔ o bɛnkan sɛbɛn a sigira sen kan san 2015. Conseiller kelen-kelen bɛɛ lajɛlen kɔni ye a ka hakilina de fɔ a kan.
maa ɲɛna maa min ni o ye dɔnnikɛlaba n'u k'u ma ko expert maa 8 ka u ka ɲɛfɔli kɛ o ɲɛna ni maa bilala ka na maa min ni o ye Mamurutilenw ka jɛkulu ka maa bilalen n'u k'a ma ko Ikan Aga Suleman ni ale kɔni nana ka na minnu ye maramafɛn ta u ka jamana kama olu kɔni jɔyɔrɔ fa n'u bɛ CNT kɔnɔna na olu kɔni ye a yira ko ni bɛnkan sɛbɛn in tɛ ko kɛlɛ de don nka maa min ni o ye a baarakɛɲɔgɔn fana ye n'o ye Aminata Fofana ye n'o fana ye lasigiden dɔ ye o ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nin bɛnkan sɛbɛn ye k'an ka a da kɛrɛfɛ anw yɛrɛ dama an ka an sigi ka kuma ɲɔgɔn fɛ ko nin bɛnkan sɛbɛn min filɛ nin ye kɔni ko nin ye fɛn ye min ni an y'o o to kɛrɛfɛ ka sigi ka kuma a na bɔ a la fɛn min ye faamuyali ye o na don an ka jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ a na kɛ fɛn fana ye fɛn min ni a kɛra an ka jamana kɔnɔna na yan Sumu Yatara ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a la an ka jɛ k'a lajɛ. Aminata Fofana ni ale bɛ baara kɛ CNT jɛkulu la an bɛ don min na i n'a fɔ bi a y'a hakilina kɔni di accord d'Alger yɛrɛ bɛnkan kan a ko maliyɛnw bala k'u ɲɛ tugu gɛlɛya dɔ de kan ni ka gɛlɛya kɔni musalaka ko ka sɔrɔ la bɛnkan sɛbɛn min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko accord d'Alger k'a man kan tɛ ka bila sen kan maliyɛnw ko kan ko ni ni accord kɔfɔlen ta k'a lajɛ k'a ma bila sen kan Mali la k'a bilala sen kan Mali kɔfɛ ko wa ko jamana wɛrɛ mɔgɔw de kɔnɔna a bila sen kan a ko ale ka faamuyali la n'an bɛ fɛ ka bɔ ni gɛlɛya ninnu kɔnɔ a kan ka bɛnkan sɛbɛn ka sɛbɛn Mali la maliyɛnw yɛrɛ k'u hakilina di a kan wa k'u b'a la ka kuma kura min fɔ k'u bɛna finitigilaka dɔw kɔni bila sen kan n'an b'a fɔ olu ma ko armée reconstituée k'o waleya fana ma bɛn ale ma sabula ko finitigilaka ninnu bɛ maliyɛn den de k'a kan ka fɔ de ko faso ka finitigilakaw n'an b'a fɔ olu ma ko armée nationale ko bɛɛ lajɛlen dama kan ka kɛ ni armée kɔnɔna na k'a daminɛ Mali kɔrɔ fo ka taa se Mali tilebi ma ko nka ni ni armée fana ta k'a lajɛ k'a sɛbɛnnen don ko 100 sara la 70 k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɔ jamana nɔrɔya fan fɛ ko kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko wolomali wala ka daminɛ ko n'an bɛ fɛ bɛn ni kolosuma ka sabati k'a kan ka bɛɛ lajɛlen dama ka kɛ baaraw la ani hakilina diyɔrɔ la a ko ale b'a sinsin Bagayoko ka kuma kan ni ale bɛ baara in sidɔn kosɛbɛ ni a ye accord in kalan ni k'a ɲɛdɔn fo ka taa se an ka jamana yɛrɛ constitution ma accord in kɔnɔna na ko ni waleya bɛ kɛ région kɔnɔna na k'a ka kan an ka jamana ɲɛmaa a ka lettre kɔni bila ka taa président régional fɛ fɔlɔ olu k'a yamaruya k'a fɔ jamana ɲɛmaa i bɛ se ka nin baara in kɛ n ka région kɔnɔna na Aminata Fofana ka laseliw kɔnɔna na a ye kuma tani ka sigi kosɛbɛ accord ɲɛbaliya kan Mali la a ko a b'a kɔnɔ ko Sena ka bila sen kan ko Sena ye jɛkulu ye mun ni a bilala Afrique kɔnɔna na k'a tɛ se ka ɲɛ ko Gabon jamana y'a kɛ k'olu ta ma ɲɛ sɔrɔ ko Senegal fana y'a kɛ k'olu fana ma ɲɛ sɔrɔ k'a tɛna fɔ ni fɛn fɛn bɛ tubabuw fɛ yen nɔ k'an kan k'o ladege an fɛ yen nɔ ko in tɛ ɲɛ o cogoya la a ko ale hakilila la bɛɛ kan k'i kuru dimi dɔw kan yaasa bɛn o bɛ se ka na cogoya min na ko nka o tɛ sɔrɔ fo maliyɛnw fana ka daka don accord dilaniko la kura ye k'u hakilinaw kɔni ɲini ni k'a dɔn. Farafina jɛkuluw ka tɔn bolofara dɔ kɔni wulila n'o ye délégation ye n'u kɔni ɲɛsilen don ladili ani bɛn ni lakanani ma farafina jamanaw kɔnɔna na n'u k'a ma ko CPS olu kɔni juma tɛmɛnen u tilala u ka taama na an ka jamana kɔnɔ taama in ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye Akule Adeleke ye ale kɔni ye CPS ɲɛmaa ye nin juillet kalo in na u kɔni u nana yan nɔ walasa u ni an ka jamana ɲɛmaa caman bɛ yen nɔ u bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na fo ka taa se politikimaw ma Aissata Mayiga ale ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna a la an ka jɛ k'a lajɛ. Farafina kuluba min bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko Union Africaine ale ka cidenw kɔni nakun tɛ dɔwɛrɛ ye anw ka jamana kɔnɔ ka na jateminɛ kɛ camancɛ fanga maaw yɛrɛ ka baaraw taabolo la walasa fɛn min ye ordre constitutionnel ye o yɛrɛ bɛ se ka segin anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na ni o ye jamana yɛrɛ ka segin sariya kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko nin kuluba in kɔni n'o ye Union Africaine maaw ka cidenw ye ko u ka ɲɛmaya yɛrɛ bɛ maa min bolo nin tagama in kɔnɔna la anw ka jamana kɔnɔna la ko ye Nigeriakaw ka maa dɔ de n'a bɛ fɔ ale yɛrɛ ma ko Adekule Adeleke o de kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko ale ni an ka minisiri kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri mun ka koɲɛw ɲɛsinnen don an ka jamana ni jamana wɛrɛ ka koɲɛw ma ni o ye Abdoulaye Diop ye olu yɛrɛ kɔni hakilina falenfalenw caman kɛ a yirala k'a fɔ ko nin kɛnɛ in fana kan ko maa mun kɔni tun bɛ o ye an ka jamana mara minisiri so ɲɛmaa yɛrɛ ni o ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ye fo ka taa se ministre de la refondation de l'état ma Ibrahim Ikassa Mayiga
oni malien munu be tunga fe ulu ka ministri Al Mahmoud Ag Ilen ulu bela jelen koni kumeni kene in konona la ore la femme Union Africaine mauka ni chide nun koni ya ira ka foko ulu yere kon nimisi wasaleno chama chefanga mau yere ka bara la anga jamana konona la ya ira ka foko ukon be ka bara chama ke mali konona la wala sa femme anga jamana yere abisiga sigin sharia konona la chuya mnani oyo ordre constitutionnel yere yiningali koni semena Union Africaine mauka ni chide ina ka yininga ka fono asro anga jamana yere kon mena bo nyangilula nyangini munu yere koni bina afe Union Africaine maubulu mamina fanga jaso kera anga jamana konona la ade kule ade leke ale koni ayira ka foko ni ulu yere kon sigina Ethiopia jamana konona la ku bena sigi baroke mali yere ga la hala ya okunga kori kon konona la koni yiningali yere jabi kon me bo okono onata be ayira ka foko akon nisonjale no anga gouvernement maukoro ko wa ko femi Union Africaine ko alsisan no kuni anga jamana nyema were bina to bara nyogonya la alsisan femi anga ministre munga kunyo nyeshino anga jamana ni jamana were toma Abdoulaye Diop ale koni ayira ka fo aga kumaula ko nyangili munu yere bineno malika Union Africaine feno suspension ko o konte ka nyeshin anga jamana yere mako barsa ko mali dedo ko ga koni ale ko sharia do de kon be ukasibon kon na la ko wajibi do ko ukata o sharia nu yere kon sirafe anga ministry Abdoulaye Diop ale koni ayira ka fo ko chama chefanga koni wakati kurune no ko sobe ko o de kon na la kankanga fero bela jalen blasinga wala sa baraw ka ke femi la nyini ukasika sabati chama chefanga ngake la wasa malien de umbela jalembulu aya ira ka foko ori koni wokumun konna la ko Union Africaine mo kani tamade ngon me anga jamana konna la ali sisanno anga ministry ale koni ira ka foko wala sa kala filimunun kanga ke anga jamana kono ku ka ke bela jalengoni sago ko femi Union Africaine mawe sedia o fota se mali de me bogo bela jalema ko amago kon be ubela uka anjugoro madu wala sa la yinu mesega sabati jamana nyere be sega tanya chuyamna Hamadun Ba ani Bura Jallo uka kiri tigera jumado no ye juye kalo kle fly kiri soye mi nanga mango cour d'assises moti kwanana ayidala ka foko Amadou Diko ale nobe akola kale koni blala 100 ans kaso wa be kan ka million kele ani wabi woroni wa woro akanka osara Usman Sise alemana kiri keneka nga akiri la kabla ashi kaso femiye mawe ma fana ayira ka fokulu note abara foila noye Amadou Karanyaraye ani Umaru Ombo Timbe ko ulu koni ku ublala Maimuna Kulubali nyefolike anya na ko kono anga je kalaje Amadou Diko nyangira ni 100 ans kaso e kadaka asinyira baganjunye dola kon numbela jelenda nena toya mina Yakuba Sise na ale kungandana ya badalendo sampara dugumogo ka mopti sergilina ore sefe ay Umar Jallo ta ninga ke aka bagamarla fukata se ni makofole be dugumogo chama fene ka bago mara sibiri utukalo klesheki sa 2020 konna la Umar Jallo asigina kana dugu jere kana ka bago naje anana soro misi 17 obe aka misuje wiye wilika jo blasi ngan jona tarata ni obe na utukalo kletan kile masamba fla ani bugan wakati Amadou Jallo ni ale fene kunga bagando shunira ale koni tara yala la uga dogo mi ni obe sigi fatoma here sugula aye misi flaye chekoroba do bulu a gerelula ningo unyininga olu Usman Sise do yirula ale ni Amadou Karanyara ninga jira ka fo ko olu koni sevare bagan ferelawiye o wakati kelen konna la anna misi were tuguni ni ayo otigi fene nyininga o fene o kuma kelen fo ka fo ko ni mako folen flanunu ko olu be bagan ferin olu fene ka fotogo la olu fene ya jira ka fo ko olu koni be uka bagan sa bagan sugumi ni obe sarema ula uye wilika jo blasenga nunu be koni yu bla nyonko ninka ukunda o suku ko folenka olu nana bo Amadou Diko ka ni Amadou Diko in koni ma se ka sira jele yurula wajira ka fo ko olu koni ga bagan mena ka bo kona maralela o ya soro ani ateri la ka dok menyo kon fe ni o re to alai o ya jira ka fo ko lu ka bagan nunu ko abita se bagan bisaba annani bonyo kon kula kerengene la mishi minu mena ka bo kuna fanfela nunu na ko odo nana Amadou Ba Bura Jallo bolo o kofe u koni ukunda du konna doka ni utarabo ateri doka min fene to ko alai o ya soro
a jirala k'a fɔ ko misi 26 bɔɲɔgɔn ko o kɔni y'i kunda ni o ye sufurula ye kan. Wagati minnu na a bɛ ka ɲɛfɔliw kɛ, Amadu Diko o kɔni y'a fɔ k'a bɛ boli boloda ni sɔmi kɛra la a ma se ka boli yɔrɔ sɔrɔ cogoyasi la. O kɔfɛ u y'u kunna ni Amadu Diko kofɔlen ye Bamako kura kan. U taara bɔ misi 3 wɛrɛ kan yen tuguni, misi 3 min ni o fɛnɛ feerela boucher dɔ fɛ mun tɔgɔ ye ko Umar Ombotimbe. O kɔfɛ u ye Amadu Diko k'a bila ka taa brigade la, brigade min ni o sigilen bɛ Mopti kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sevare. U y'a defeere kɛrɛnkɛrɛnnenya la sariya sun min ni a bɛ f'o ma ko PV numéro 126 ni o bɔra sariya sun kɔnɔ min taara utukalo tile 12 san 2020 Mopti parquet fɛ. Wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ, a jirala k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye maa caman ye ko bagan ninnu kɔni tɛmɛna olu ka sira fɛ. Usman Sise, Amadu Karanyara fo ka taa se Umar Ombotibe ma. Olu kɔni a jirala k'a fɔ u nɔ yera bagan suɲɛ waleyaw la ka d'a kan bagan suɲɛlenw olu kɔni tɛgɛ kɛra o kan. Ɲininkaliw sɛbɛnlen Amadu Diko la a ma sɔn cogoya si la k'i jɔ ni waleya ninnu na, nka ɲininkaliw gannen k'a gan a kɔni sɔnna ka jɔ a la k'a fɔ k'ale kɔni sɔnna ko k'i ka bolo don bagan suɲɛlenw kɔrɔ ni ka tila k'u feere mɔgɔ wɛrɛ ma. Jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko maa o maa ni o tɔgɔ fɔra nin ko la minnu ka bagan suɲɛna fo ka taa se minnu nɔ yera nin bagan yuruguyurugu waleya ninnu na, ko kɔni bɛɛ lajɛlen nana ban ka bɛn ni Amadu Diko. A jirala k'a fɔ ko ale de kɔni nɔ ye nin bagan suɲɛ waleya in bɛɛ ye, wa a bagan yuruguyurugu bɛɛ ko a bɛɛ kun ye ale de nɔ ye. Amadu Diko o kɔfɛ a y'a jira k'a fɔ ko misi 34 bɔɲɔgɔn ko ale kɔni ye o de yuruguyurugu, misi 8 ko a kɔni ye o feere ka ban, nka a ka ale kun t'a dɔn cogoya si la k'a fɔ ko bagan suɲɛlenw don. Kiiri tigilamɔgɔw ka kiiri tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ, olu y'a jira k'a fɔ ko Amadu Diko ko a kɔni nɔba bɛ ko in na k'a fara a ka nɔfɛmɔgɔ 2 kan. O de la u ye kiiriw bɔ ka bin. Kiiriw y'a jira k'a fɔ ko a kelen ma nin ko in kɛ, ko mɔgɔ b'a la mɔgɔ minnu ni a n'olu jɛra k'a kɛ, ko a kan ka ɲangili waleya dɔw sara. Usman Sise ale fɛnɛ ye suɲɛlikɛla ye min ni ale kɔni fɛnɛ a jirala k'a fɔ ko a ɲangina nka a ma ye fɔlɔ. Kiiriw bɛɛ lajɛlen bannen a jirala k'a fɔ ko Usman Sise ni ale fɛnɛ ye baganzon ye min ni o bolila, ko a kan ka ɲangili wale dɔw sara. O sen fɛ Amadu Diko bagan suɲɛ la a jirala k'a fɔ ko ale ɲangina ni san 10 kaso ye. A kan ka sarali dɔw fɛnɛ kɛ maa minnu ni olu ka bagan suɲɛna. O kun fɔlɔ b'a ta $1,60,000 n'a kunkan fɛn, ka a kan ka o de sara. O kun fɔlɔ o ye $48,000 dɔ ye. Maa dɔ fɛnɛ bɛ o ka misi 2 taara, Amadu Jalo kan ka $100 bɔɲɔgɔnko sara o ye. Misi nanitigi ni o ye Umu Baya ye k'a kan ka $70 dɔ sara o ye, fo ka taa a se misi 3tigi Abdurahmani Bari ko $40 kan ka to u ma. Misi 2 ni o ye Umar Songota ye ko a kan ka ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ka misiw sɔngɔw lasegu ma. Amadu Karanyara ale ni Umar Ombotimbe ko olu bilala ko an ka farafina ani diɲɛ kunnafoniw an k'olu mafilɛ. Cameroon jamana ɲɛma Paul Biya maa minnu bɛ yen nɔ ni u tɛ Cameroon jamana ɲɛma Paul Biya kɔni fɛ, olu kɔni ye maaw wele u ka tagama kɛ sibiri n'o bɛnna juillet kalo tile 17 ma Genève kɔnɔna la, k'a yira k'a fɔ ko u tɛ a fɛ cogoya si la ni ale yɛrɛ ma kofɔlen kun bɛ tagama la dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ninnu na. U ka nin wulikajɔ kofɔlen maaw kɔni kun bɛna min labɛn fɛn min ye jamana ɲɛmaw ye, u kɔni ma sɔn o ma ka sabu kɛ u kɔni siranna nin kana na kɛ waleya jugu walima fagali waleya dɔw ye Paul Biya ale nɔfɛmaw fo ka taa se a sinamaw ma. Paul Biya ale yɛrɛ bɛ fanga na ni ye a san 40 bɔɲɔgɔn. Kamwa ni a bɛ fɔ ale ma ko Panther ale kɔni nana Faransi jamana kɔnɔna la waasa ka se ka nin tagama kofɔlen dɔrɔn de la ɲɛnamaya Paul Biya yɛrɛ contre la, ka sabu kɛ ale kɔni tɛ fɛ fɛn min ye Paul Biya a kana Faransi yɛrɛ jamana kɔnɔna la. Marakukaw fɛ u ka journaliste min ni a bɛ fɔ ma ko Suleimana Raisoni ni ale yɛrɛ kɔni kun minɛna mɛ kalo tile 25 san 2020 tɛmɛnen ninnu na. A yɛlɛla k'a fɔ ale ka kiiriw kɔfɛ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen u kɔni ye a ɲangi ni san 5 kaso ye ka sabu kɛ bingani waleya ye cɛnimusoya yɛrɛ nasiraw fɛ. A yɛlɛla k'a fɔ ale ma kofɔlen kɔni bana dumuni na kabini a donna kaso la. O kɔnɔna la fɛn min ye a ka kɛnɛya kow ye olu kɔni sabatilen tɛ. A bɛ tile 100 bɔɲɔgɔn bɔ sisan nɔ ni ma kofɔlen a kɔni tɛ ka dumuni kɛ. Fɛn min ye a masurunamaw ale ni alafsalimaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ olu kɔni jɔrɔlen don kosɛbɛ. Maître Saudo Brahma ni ale y'a ka avocati dɔ ye ale y'a yira k'a fɔ ko kabini Suleimana ale kɔni donna kaso la a kɔni kun bɛ kilo 85 de la, nka an bɛ don min i n'a fɔ bi a kɔni fanga bɛ bana wa fari foyi t'a la bilen ka sabu kɛ a taara fo kilo 46 la. Suleimani ka nin nɔminɛli san 5 kaso la o kɔni kɛra waleya min ni a ma bɛn jɛkulu ma, jɛkulu min ni olu kɔni sigilen don yaasa ka se ka kunnafonidilaw kɔni lakana. U ye a yira k'a fɔ ko fɛn min ye u ka jamana ɲɛmaw ye u k'a lajɛ ka Suleimani ka a bila cogoya bɛɛ lajɛlen na wa k'u kana to ka nkalon kɔni ta k'o da kunnafonidilaw la nin cogoya ninnu na.
Ethiopia jamana kunnafoniw na jɛkulu mun sigilen do kunnafonidiso kɔni tɔgɔ la yasa k'u ka baaraw jateminɛ olu ye kunnafonidiso dɔ n'a bɛ fɔ ma ko Addis Standard Ethiopia yɛrɛ kɔnɔna la u y'u ka baara dɔ kɔni ko o bɔ a ma a kɛra alamisa tɛmɛnen ka sabu kɛ u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna ɲagaminen no ni kɛlɛ dɔw ye nin wagati laban ninnu na o kɔnɔna la u ye ladilikan kɛ ka ɲɛsin kunnafonidila tɔw ma u k'u ka baarakɛtaw jateminɛ fɛn min ye ni jɛkulu kofɔlen n'a bɛ fɔ ma ko Autorité de régulation des médias olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko Addis Standard kunnafoniso u kɔni ye waleya dɔw de kɛ u ka kunnafoniw kɔnɔna la ka kumakan dɔw kɔni fɔ ni a bɛ fɔ ma ko force de défense tigrien u ye a yira k'a fɔ u ye o kumakan mun fɔ ko o kɔni bɛ bamagaciwale kɛba maaw wele ka sabu kɛ Mekelle yɛrɛ o kɔni minɛna bamaciwale maaw fɛ a bɛ dɔgɔkun 2 bɔɲɔgɔn bɔ a yira k'a fɔ ko ni kunnafonidiso in kɔni nɔminɛli la ko o kɔni kɛra koba de u ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ ni kunnafonidiso kofɔlen o kɔni k'u bonyanen do kosɛbɛ wa o kɔni tun bɛ kunnafoni jɛlenw di maaw ma o de senfɛ u ye kangaramada kɛ ka ɲɛsin kunnafonidiso tɔw fɛ n'u bɛna kunnafoniya minnu kɔni bɔ u k'a lajɛ k'a sɛnsɛn kosɛbɛ a kana kɛ sababu ye ka na ni kɛlɛ tɔ yɛrɛ juguyali u ka jamana kɔnɔ. A bɛ tile 100 bɔɲɔgɔn bɔ sisan Faransiskaw ka kunnafonidila n'a bɛ fɔ ma ko Olivier Dubois ni ale yɛrɛ kɔni tunna Mali yɛrɛ jamana kɔnɔna la o de senfɛ sa fɛn min ye Faransi yɛrɛ kɔnɔna ye sa jɛkulu dɔw kɔni wulila ka se ka tagama dɔw kɛ yasa ka u ka dusumakasa yira o waleya ninnu kɔnɔna la u ka banderoliw sanfɛ u ka 10e arrondissement fanfɛla la i b'a ye k'a fɔ u ye sɛbɛnni minnu kɛ o sanfɛ o dɔ de ye k'a fɔ ko u ka kuma Olivier ka koɲɛw la wasa u kana se ka ɲinɛ a kɔ cogoya si la u tilala ka kumaɲɔgɔnya kɛ a ka baara la ni o de ye kunnafonidi ye k'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kunnafonidilaw ye olu kɔni kan ka lakana cogoya bɛɛ lajɛlen na i n'a fɔ jamanaw la kɛlɛ bɛ jamana minnu na i n'a fɔ Mali yɛrɛ jamana Pierre Askini ale ye Reporters sans frontières ni o yɛrɛ kɔni ye kunnafonidiso dɔ ye ale ɲɛma u ka kumaɲɔgɔnyaw la ale y'a yira k'a fɔ ko a kɔni tɛ se ka faamu cogoya si la k'a fɔ jamana kɔnɔna la ko kunnafoniya kɔni tɛ di maaw ma o de kɔnɔna la ko u ka nin lajɛ yasa fɛn min ye Olivier ale ka se ka segin ka na a ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ko kunba ba la ale ni ka sira dayɛlɛnw ye u bɛ se ka u ka kunnafoniya di hɛrɛ ni baden kɔnɔna la cogoya min na o kunnafoniya kelenw olu fana dira Olivier ale ye furumuso ni ale tɔgɔ ye ko Deborah ka sabu kɛ ale yɛrɛ kɔni bɔra Mali jamana kɔnɔ ka segin Faransi kɔnɔna la yasa ka taa ni lajɛba in ka taa o kunbɛn hakilinaw la a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ a jigiya k'a fɔ wagati bɛɛ lajɛlen ale furu kɛ o kɔni bɛ se ka segin a ma ka na. An bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu ni waati bɛɛ lajɛlen aw bɛ tele ɲɛtaa de suganti ka kɛ aw ka kunnafoni kɛnɛ ye danaya de b'o yira ala ka danaya to ani ɲɔgɔn cɛ ka su yɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri don an garisigɛ la aw salamu aleykum